Pas si on a vidéo fenêtre. Donc, bon, nouvelle demande, rapidement. Entendons qu'est-ce qui se passe avec la connexion. Rapidement, je veux le maximum de partage sans. Armée Boraka victoire blé bareta terrorisme ka ambeka bilane kono noye bambaye. Tugumi me na be fo ma bamba na klibala ka fo abe tomoktu mara fanvela la iba ka fo ye bâton attaqué yene anika a ville à Caen ko fene attaquer simultanément na klibala ate un mois et demi est-ce qu'il y a famu atete moka ou fleka sengana o yoro de attaquer tuguni membalmo Mali armée ko yurula foka nunu sauta sefla armée feira nuna akabula kalima amanda do la otemele amanda do ibaye kafo hélicoptère do malika hélicoptère do tarisiki segu aéroport la balmo ne mo kuma de quoi willa o beka yoro bega shoni macaroni munebe hélicoptère ko ina amana kumuna yen ka adda awkloka balmo beki akilat la situation est sous contrôle. La situation est sous contrôle. Otemelengo, ibaye ka fo Burkina, Capitaine Ibrahima Traoré, balmo ay hélicoptère dakabanon sa armée Burkina B, ay avion de combat, est-ce qu'il y a famu ay olu yini Burkina armée. Donc on stratégie là, balmo Ambe Burkina Faso, l'Alliance pour les États du Sahel, ou Beka Bara Badi Lamaga dans la zone des 3 frontières. En un titre là-bas, moins, terrorisme décelé au communication et la bi, objectif de dilemme terrorisme, Kougatu ou photo ta Mali kan Kerefela. Ou bien Kouga imagine Djadjou, ou quel mec a jeune baden et recruté bi. Faut se dire Djoudo, Koubla, imagine. Des images de 2020, des images Munumbora, Libye, Munumbora, Soudan, ka olu taka intoxiqué ni olu ye, ko dia de sou yoro mne. Balmo ame boka tien beda au kloka. Aba kalama, même une fois. Et entre 2012 là, ay vidéo partagé nga révélation ka a partagé, moi ko partager là pour que sinon aba au direct titre, na ma partage ko direct titre parce que vous voyez à signaler là est-ce qu'il y a famu. On va signaler là. Quand on a shérif qui faut chaque shérif tiami aidara kabako fratiki. Alors shérif qui so kabako fura la fura mununa ka impana pas de ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi. Shérif qui a numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Quand on a kutubu nanga wali faut chaque la sanakane blé abese quoi teta te mokochi koko. Na gelara malikola wuli beke ka segere mbalmo ambora bi sheku ka siara la akera jamako dan akera wasai. Aïe doit jamana ye wala jamana inte bi ngashego to balole donc au temelengo ka chaque sala fo kanjalo ale de faye segu dauda kanjalo fo yan fo tubakura murke ka kuma mancha de munu moko ba ka numéro la amba di inbox la donc balmo ay partage a fanga bonya jona pour que ngado nga sujet kono sansa ka anyefo awye esiya famu donc balmo aba kalama bi noye dimanche 1er octobre, 6h du matin, terroristes de Flène, ka Bamba ka attaqué. Balmo, akumu kono, ko anga mogo snogola, kanga mogo dalendo, kanga mogo 6h wakati, kube barka wuli kanga mogo la, balmo nou kumado ta sefla. Nou kumado ta sefla. Et balmo kanga attaqué chien, quel chien fla. Balmo, akanga don, est-ce qu'il y a famu? Comme Mali armée armée professionnelle, un dispositif sécuritaire mis en place sur place, un rideau de défense. Balmo, le feu a craché partout. Ah, Balmo, 6h du matin, Bamba, Amadia, Tchekoulongera Bamba, est-ce qu'il y a famu? Balmo, Abaye Kafo, un armée sominée. Terroriste là, est-ce qu'il y a famu? Ou to terroristes ga approché donné kana terroristes surale kana mbalmo ibaye kafo akira terroristes kono ba ko mogote kangono kwa ko probablement anga mogo dalelo ou bien probablement anga mogo we terroristes mangame utara we kan abandonné mbalmo ibaye terroristes be ka muguchi
antiku jabi mugu kana o bega mugu ci antiku jabi mugu kana balmo usrara kana à 1 kilomètre à portée des tirs de nos doucettes, à portée des tirs de nos berdem, à portée des tirs de nos canons, de nos BM21. Ah, balmo, au de là, c'est ma terroriste ou y'a doku et kochuke. Ou a sera marfa manganda, ou l'ou kele nebega marfa manganchi. Ou a sera balmo, un véhicule blindé, un ou deux, un véhicule blindé, ou be camouflé kaya. Un force spéciale ou, ou be en tête quand force spéciale ou, premier rideau de défense là, ou be en tête. Balmo, ou y'a borontoli si, ou soirée, ou quel est un feu engagé. Balmo Mali armée ripostera ni tout cet ouye, en ripostera ni Kalachnikov ouye, en ripostera esquiapom, ni berdem yanga berdem kura nous. Balmo esquiapom, un véhicule maraudeur nous, un véhicule Typhoon nous, un véhicule Cobra nous. Balmo jaye mina munu sa en to daru la anga duguma mina. Quel est blenaka blé pendant 40 à 50 minutes? Balmo marfa mangane beka bo tutu balmo ça crépite. Iba e kafo anga charu beka mangambo. Iba e kafo anga BM21. Balmo nunu ni pick-up munana attaque là. Balmo ga cha pick-up kemeni koye. Che balmo ku ya attaque nunu la bengoye. Ay information soroga bo bambaka do da. Balmo kanye fagalida terroriste nunu ka. Quand il faut aller dans le kalama, anga mouroumou me bamba kangono kuko no ko appui, c'est-à-dire ko appui aérien kujo ko le rebenen kelepa. C'est-à-dire il va kalama au bout de 1 heure de temps, anga force spéciale mounou met en première ligne. Bolmao, on va 12 tiki fin B, ou ka tireur nounou, ou ka marfa grimba nounou tireur, quand un tireur d'élite nounou ko bobala de 1 à 1. Fin pong. Bolmo ou be kungolo brumburu, bugu kungolo brumburu ne. Ou ka 12 tiki ou bugu kungolo brumburu ne. Est-ce qu'il y a comme kungolo de beka boka bi, ka mobili gansanto. Et man a véhicule blindé sans. Ou bien et il be véhicule 4x4 qu'on a 12 tiki voilà. Ne 12 tiki fera John Bentuguni. O temelengo. En force spéciale ou lui est 17 tiki nous d'abord ou lui est bo para la ou arme lourde be mo mo bolo ou grina ka ou be éliminer ku bo bara la o temele ay arme lourde koshuku bolmo amet kele me ban mugu kangera mugu kan kele mugu kambe ga bo côté kele na kele me ban wakati mina cheklon jara Mali armée victoire soro. Balmo Mali armée a ka victoire tama à la renfort demandé kele mateme kele ngam balmo bambaka anga unité munumbe wallahi we barake anga unité munumbe bamba ou joro la tellement ka kera défaiti sema mo mo la ko juku be ka ta image koro chene mo lo ere akera mo lo bolo de o be ka image dobo 30 secondes 40 secondes. Non, soro, awe kamene kawe seba soro. Est-ce que vous imaginez qu'il y a 30 secondes? Est-ce que vous imaginez qu'il y a donc balmon en réalité, oui, 1000 fois, ko choumi, c'est-à-dire, habitant no ko le choumi ou nyela kakacha mo kemeni koy. We choumi ou nyela. Yes ribaga dogo, ko choumi ou nyela kakacha ma kemeni koy. Ay mo mo neutraliser ku bo barala. Oui, attaqué 6 heures. Kabri 8h, 8h30, balmo, kele bana janjo jara armée malienne na. Avion mena wakati mina. Wa soro véhicule fenfe kumbe. Chembalmo, ja, ay mina kura munu, sa anga blende kura munu, chembalmo joke, c'est inomai. Ko semani véhicule fenfe nana. Uka mobili kera de, ko nyinti, ebe nyinti none. Yoro wo pade mala. Sema ka terroriste uka mobili. Balmo bal ibe bal no de abere kera wo akere ko mobili nyinti akere ko nunu madel ka mobili esi yafom balmo ka mugu ti mobili la ka ti mobili la mo mi met 17 la abeka jinin ka to ka 17 la ka ke fundi kuruye Mali armée ake esi yafom balmo ka mugu ti ibe bomi kalama balmo véhicule 14 véhicule be renversé avec kala kunga avec kalisema ka véhicule avec kala kunga
Eh, Mbalma ou te Bamba Djanjo ou t'a rencontré. Ou t'a raconté Mokoye. Djanjo djara armée malienne na. Victoire dira armée malienne ma. Armée malienne yé a une démonstration de force de guerre. Armée malienne est tactique minga a kanga kalan dans les écoles de guerre. Anga ni tactique ou a kanga kalan dans les écoles de guerre. Mbalma ou généraux mounou me commandement na Mali konnala. Colonel mounou me commandement na. Wallahi ou be terrain maîtrisé. Ore la même mi fort. Ou be kumado fo balmo Mali meilleur officier ben Mali tchedouma qui be se kele la qui be se stratégie militaire là qui be se stratégie de défense là qui be se offensive là en force aérospatiale en force aérienne a bébé terrain a bébé mopti yen fait a chité Bamako en tchedouma bébé terrain tchembalmo barabe ka kere munu be mona kana tellement que des e ma on sogo kenetou fa ay tout va page là i b'an kunkolo an mɔgɔ damadɔ i b'an kunkolo de gulonnen sɔrɔ ka page la k'an bɛ propagande la n'an bɛ propagande la pour ka terroriste u bɛ taa kɛ ka tila ka boli u ka su pour ka u t'a da fɔ u ka mɔgɔ hakɛ mɛ sa pourquoi parce que armée malienne communication dɔ bɛ anw tɛ se armée malienne tɛ se k'o kɛ parce que armée bɛ communiquer cogo min ale ni terroriste bɛ communiquer cogo min u tɛ kelen ye armée tɛ se k'a ka su bɔ armée tɛ se k'a ka prisonnier bɔ mais terroriste b'u ka su bɔ ou be prisonnier ou bon est-ce qu'il y a femme ou armée ni terroriste ou différencier dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko pourquoi image tɛ bɔ an fagali min da terroriste kan mura n'an tora n k'an bɛ image bɔ an fagali min da terroriste kan n'an tora k'an b'a nombre fɔ balima a b'a kalama k'u bɛ tila ka wuli an kɔ ko droit de l'homme ko tuguni yan tellement k'an ye terroriste bɔrɔntɔ mura u ko ko non ko armée malienne tɛ se ka nin kɛ k'an ye population civile de faga donc bi an ye victoire de sɔrɔ Bamba. L'armée malienne est à 100 km de Kidal. Kounou Mali armée ou bombardement d'amener. Terroristement, mon position fin faible où y a bon ka gauchi. Simultanément. Tiens, bolmo au bara de Bekake. Aba kalamakanga force spéciale. Bolmo a d'autres clés flaquées. Est-ce qu'il y a fond? A d'autres snogo et la mewatina. Tellement que vous pouvez utiliser. Tiens, bara Bekake, oui. Bara Bekake. Ou Mali armée kalikan. Kaka position fin faible, kaba be récupérer. À l'heure où je vous parle, avion me ka monter tukuni, avion croix be ka monter tukuni, quelqu'un mina croix be ka monter tukuni. À l'heure où je vous parle, les opérations aériennes continuent. Balmaou, a sera kabo kalo kura 30 novembre Kidal be di Mali armée ma. Balmaou yano chewa sur un terrain franc. Il paraît selon nos informations. Ko sema mogo yuka mogo belabo Kidal yuka mogo nous yu parents ou muso ou te ou ya belabo Kidal ka dona Mauritanie Algérie fait ou ya bebo Kidal ka do soit ou Mauritanie soit ou Algérie am wakati na ore la balmo bini wakati Mali armée be ka drone utiliser kojugo balmo nga drone sani nimisa kise kele makala ay imagine doye sema mogo ou be kala la ni Mali armée ou bugu yere filmer kol ou be an ga drone la jigi ou be ko filmer ou be ka mugu ci an avion ou be ka mugu ci avion na ou be yele la ou bugu to mugu ci la avion na ka le ku na avion la di am bombing kalama ko avion ko budun missile le bora munu mega ou filmer ku be ka drone aba ou be ka yinin dusete drone te ka do yere ko fian willa ja drone ni u ka kise ci tolai il va kalama kaya ta c'est-à-dire a image infrarouge bo véhicule akemimbe véhicule tourou ñoko ka image satellitaire bo ka commandement ñini état major fait ka ko fait balmo il va y am bomi kalama ko budum mobli nani ne dara ku pete ka jigi fo dugu wolo jukoro wallahi we video tike a ben ala chesema mo we video tike o te son o te c'est-à-dire o de la vidéo directement inde. Parce que direct là, quand on tisse qu'à corriger, où il y a vidéo qui a bolé nous, qui a caméra, qui a bolé nous, qui a téléphoné, qui a propagande d'abla. Tiens, balmo, clongetin, oui. Sadio Kamara ordre le dit, que je ne veux plus voir les terroristes d'ici le 31 décembre. Est-ce qu'il y a femme? Balmo, on est stratégique la Mali hélicoptère, bah, qui manœuvre là. Un avion quoi, on peut monter. Au hélicoptère, Mi-35, Mi-24P, ou be démonstration là, ou be essai là, ou be aller nous se ka jigi terrain qualité bella,
ou se ka jigi gazon kan ou se ka jigi terrain plat kan o hélicoptère a be entraînement ni exercice là balmo atara jigi Segu ese ya famu ballon tan kene kan aga exercice habituel cadre ko nala o be ka ta o image bo e che jaramade mana dese ta be galon tige bon c'est ma stratégie mun e sisa o be ka fere do re ke sisa ordre de dilemme ko approchez-vous des camps de l'armée malienne filmez et montrez les images RFI et France 24 se chargera de relayer ces images avec l'aide de certains apatrides maliens apatrides do ou non de beka barake est-ce qu'il y a femme ou bien un image ou ta est-ce qu'il y a femme disons ou bien dialangolong ta mounou te tient ou bien nous suraranga kana ou ba filmer ka image ou bla ala yani ga kan filmer ka image ici kan on don bara o man droit avec nous on a 2012 de là wa beka bli kuna manga armée ko ame asimi nous ko ame Sadio Camara ame Shogel nous ko les 5 colonels Ambou ko mbolmo guerre la sayab sekake guerre la dondo pertib sekake même mbolmo anga blankuna Mali libéré wakati de damne la ni sayakera amba tani limania ko mana sura amba tani limania na fora mobilisation générale ke parce que do manga me ko ba fo kibiga micro ko fait ko était son ata terrain ni asimie wole blanc ama ni ma micro blanc ata terrain aka tikena mbalmo ne be ka kuma ne do mga bade men don ninja ga gele ninja mangele ninteta esiavom donc beka I aklis la situation est sous contrôle otemele Burkina ame do nouvelle là en bora kaye capitaine Ibrahima Traoré ay hélicoptère Mi-24 Mi-35 hélicoptère Mi-8 Mounou Meseka Burkina commando force spéciale ou largué. C'est la fin du terrorisme au Burkina. Terrorisme ko bana Burkina. Burkina bena lafia. Hélicoptère mounou nous a soro. Ballon hélicoptère polyvalent on est do. Parce que Burkina ou drone utilisation gacha. Ni drone filisa terroriste ou bega tactique du menge. Ni drone fila ou be mobile ou yerake quoi. Parce que drone tise ka mobile beke. Mais ça Burkina armée de l'air yore famu. Hélicoptère gacha. Donc drone mana mobile ou yerake colonne de véhicule. Nous bolla kou clac là, hélicoptère be bolou no fait kou yini un à un, kou viser un à un, kou bebo bara la capitaine Ibrahima Traoré ni hélicoptère. Ane min nan balmo ala kele ne ba dado. Donc beka yaklissi, la situation est sous contrôle au Burkina Faso. L'alliance des États du Sahel, au beka barake, au beka terroristes couché par tous les côtés. Donc beki aklissi, beki tchikissi, anga transition ko, anga ne transition, anga soutenir. Est-ce que vous voyez, avec son premier ministre, Dr. Shogel Kokala Maïga, en chi kana son nounou a fonyo, sera son premier ministre de Moko, chi kana son a fonyo, Djugo mounou megana ou kereka, angana soga douné, angana soga, angebe do nato la politicien koro, angana ou geren fongaina, est-ce qu'il y a famou. Donc, un malien pe fou, un malien pe parkada, vraiment, ka foye kago aklissi, c'est ma moro ou be communication là ou be ka galon tige fena o maye ko terroriste ko lu kumbe ba mako balmo foka dugu kolo meleke terroriste se ka rideau de défense mimbe ou tise ka transpercer ou tise ka bo koron fela la ko bu kunda ba mako foka dugu kolo meleke ou tise ka ke balmo ba mako be bi ba mako armement mbe ba mako c'est l'équivalent de l'armement de 5 pays jamana duru armement ne be ba mako. Donc, beki agli sigi, ko propagande sou coup de sera, ko ka bara wereke quoi. Donc, en parlant muso patanyan patuli, en bas fo, ibaye ka fo, vraiment, avec un mamoun ken wakati, vraiment, ça inspire courage, ça inspire l'admiration, et s'il y a femme, ça force l'admiration. Donc, en bas fo, avec un d'autres so, avec un de mes ani orphelinat, ani avec un wulu bominke. Vraiment en bas fo ola n'a pas qu'un barrage que wa Mali grande dame ou ni mogo se qu'un barrage vraiment il ka façon de demain est-ce qu'il y a famu donc au temele ko ka ura 12 fo le premier opérateur mis à décider que transition soutenue. Salam alaikum.